Oui, allô? Ouais, ça va, alhamdulillah. Non, mais sauf là. Ne m'a fait un moment. Et puis pressé tout good. Non, maintenant, je suis mal au follow. On 22 heures de vie. On connaît pas ni d'arrêt maintenant. Alors, donc, on fait comme ça. Eh, Adja, ça va? Ça va. Bastila, on est. Parce que Ah, c'est bien. Et donc, à cette heure-ci, c'est Madame Oumé. faut que je me fasse finir de quand on peut dire. Ah, bulletin dira. Ah ouais. Ah non, c'est bien. J'espère qu'il y a moins de cérémonie. Mhm. Il y a combien de cérémonies? 15. 15. Ah ouais. Aran combien c'est? Mais la première. Donc, il y a la première vie. Ah non, félicitations. D'abord, il y a Kalanga Tourou. Du courage, quand on a découragé. Ah ouais. Et il doit me dire, allez, il y a moins de combien? Papa ne m'a pas ma son attaque. La maille est là. Ok, c'est pas grave. Mais que la gagne. Quand on a courage, tu as ça. Ah ouais. Félicitations. Il s'est gâté dans. Mais que la gagne, mais que le bar est qui est une Ah ouais. Il y a fond. Chérie, nous avons un petit dollar. Il y a fond. Ni shukole na omti Nous avons un petit dollar. ne to fam Mais shukole ba ke ebe ta ci la dugoro ebe ta mi donc, il vient de se faire quoi? Ah? mo ko te mi na o ke ba se se Il vient de se faire quoi? A te kono ki deni ni. o ba te mi ngane te ta o la ri Mais ne kan yi ni ta oro la. Sabula ibe ne re kan mara kun. wajibi ko ne be ni ta ro di jago sa ne fa ni ta o la re Non, mais ta oro mi nan te se ka fi vraiment. na ko ne be bo stand sai ebe te ni ngane ta o la Ne re che. Wan kan ta dien oro be. Ni se me se ka tani oro ron kan ta. Mo ko si se to la. Ne bunyari de kulo koro. Me tanga chire la. sheri fole mun te tane ne tigi fam e mun te yala nga sebe yala erim kadiye ibe do erim kadiye tiga fo shire fam yala mu me ha na me ta me se na to la ha akasa be bo ni ma fo be ta chila ba fu ti terga fe kasoro fo la ne mo ki ga boy ma fu kwai ko ke itna ta yala la tigi fam tiga fo fam yala Mi me kuna. Ne be yere don ma. ne so go do to Ne te mashiga mara. ne to do Donc, quand on a fait qu'il vienne se gâter, m'en faut moi. Nous t'arrêtons à douiller, mais bon, mananja, mais do mananja. Ma chisse tout là. Y'a faut moi. Maintenant, quand on a das quoi, parce que l'autre jour nous n'avons ni d'accord avec les hier que calabanchi qui me sont là. Si jamais ni c'est là quand il vient à donner mon ami. me dala nga bla mu na Ne ma fi ga dele ga bla ne ga dawa ueta abar dale ngana soro yinga e da ti ta ga yala ka dala nga bla zonga na do anga butagan Mama. mama Ah. o me ma dalsa Ay mama sino ko tinanya lo. sino te nyala wa ngwa shini me kala Ah mama ne ba do. isi shi daga risi mumela Mama mana mumi ka ke kuma ne yetula. o jumai Mama ne re do kuma di papa yi. ke kuma na wa e mo fam fe Mama papa mana na abeto ajare ga kuma na aja ne re jare te papa burere. Tan fe bitine ma ya peta ka di ajama. kana o digi yalla sa kuma ye chengwe me na tika ku fe kana o digi yalla me o ma na ti anga ba ne na bi ha ga foi mache ni mo ko be fen fe ba foi na kam aja shubuga din na ha ko bere chera aja ga shubuga din ni tar na a place bla yoro mi yalla la yare ne be ko ke ha ne bo ke ga an ka aja ko ka ba wallahi
i dare kana i yɛrɛ kana o ko digi yɛrɛ la kana i yɛrɛ tɔɔrɔ la est ce que y'a faamu awɔ n y'a mɛn mama tayi da y'a mɛn ma papa feere n nana an ka hakilinaw yira ɲɔgɔn na maa dɔ i na hakilina ɲuman faamu bon komi i y'a fɔ cogo min na ne yɛrɛ taara n ye n sigi ka miiri ka ɲɛ c'est vrai a kun tɛ n kunna k'a fɔ ko n bɛ muso filanan furu mais ɲɛ bɛ ko in tacogo la cogo min na i b'i jo fɛ donc n b'a fɛ i k'i labɛn tile 2 in na an bɛ ko ninnu sigi sen kan ni kun fɔla nin an taara yɔrɔ min an tɛ se yen ne kun bɛ nɔgɔ depuis wagati jan mais m'a ɲɛ di ne ma yɛrɛ ne bɔ a fila kɛra ne de tɛ Bajalo e bɛ ɲinɛ min kɔ k'o ye ala latigɛw de ye n'i y'a ye an ye nin tanba in bɛɛ kɛ ala ma sɔn k'a ko jigin ne kɔnɔ a tun b'a latigɛ de donc a bɛ cogo min na sisan an bɛ dugawu de kɛ n'an ka hɛrɛ b'a la ala k'a tɔ teliya an kɔni ka hɛrɛ b'a la o n'an ka hɛrɛ kun t'a la an kun tɛ ɲɔgɔn dɔn fo ka na se bi ma ah Bajalo ko in b'i sɛbɛ la dɛ ne daga wuli somɔgɔ trase sigiyɔrɔ bɛ yen nɔ wale i sigi madame chaise in ta k'i sigi i sigi ni chaise in kan finnasiri yɛrɛ o ka di ɲani mini an bɛ ka ne yɛrɛ de fɛ yen mago bɛ la i jɔn ka ji di ma terimuso daga wuli jugu ka ɲi an bɔra sisan ka ji min ok kɔri basi t'i la wale basi t'i la cɛ a kɛra fama ye dɛ awa k'e tun na circulation na ne ye te bilen a bɛ kɛ tan cɛlasigi fana mɔgɔw t'u ɲɔgɔn na a kɛra cogo di sisan walayi komi yɛrɛ kun y'a f'i ɲɛna cogo min na kɛ min n'i den bila e fɛ yen a bɛ wagatini dɔ k'i fɛ yen mais awa i k'a dɔn i sogo ni golo cɛ dɛ walayi m'a dɔn e den kɔni ne den de sa o kɔni fɛnɛ ye basi foyi tɛna n'a sɔrɔ ne bolo e kɔni m'a dɔn den ka di ne ka se tan ma m'a bɛ dɔn kɔni madame wuli ka fini tɛ k'a bila so kɔnɔ y'a mɛn i bisimila daga wuli a kɛra fama ye k'i tun ta e bɛ ka cogo di ɲɛnɛma n'a ko tɛ a namaya kɔni n'a ko don ouais trimɛ ça va ne ka plan kɛra cogo di ne b'i ka plan ka trimɛ walayi bila o don ne n'i bɔra ɲɔgɔn kan i ye denni ka ekɔliso yɔrɔ fɔ ne ye i y'a tɛmɛsira o tɛmɛsira fɔ ne ne taara o ekɔliso la o don k'u jiginna ne n'a ma se ka ɲɔgɔn wa a bɛna sira o sira fɛ n ye ekɔlidenw ɲininka n y'a bɛɛ min dɔn ka na n ma se k'a ye Cheikh Umar o tɛ k'an ye saba ya cɛ i b'a dɔn fugaridiya man di ne ya n'a fɔra e cɛkɔrɔbatɔ mɔgɔ b'e bila mission na a bɛ ɲini ka kalo 2 bɔ i ma se ka foyi ɲɛnabɔ a la o tun bɛ nafa min na kɛ mun de soit e bolo e bɛ fɛ ne k'e sogo dun ya han cɛ sabali sa i kun ka kɔrɔ ko dɔw ma i mɔgɔ sugu de nka cɛ ne y'a dɔn e tɛ se ka n ka plan gérer a fɔ ne yɛrɛ bɛ se ka n ka plan gérer wa i m'a faamu wa daga wuli mariage ko dun n'o de y'a bɛɛ labɛn ka ban mariage ko nin kɔni a bɛɛ ɲɛnabɔra mais n nana den bila a ka wagati dɔ k'i fɛ yan fɔlɔ wa wala ni wagati dɔw tɛmɛna a bɛ se ka taa o la so mariage ko bɛ ɲɛnabɔlen don i bɛ na n'i tanti fɛ i k'i janto a la i ka to k'a ka baaramisɛnninw kɛ dɛ i bɛ ne bonya cogo min na i kan k'a bonya ten tɔ parce que i ba de don i kana basima foyi ka n'a sɔrɔ i ye denmisɛnnin ko tɛ a b'a faamu dɔɔni kɔni ye ko ye a bɛ tila k'a faamuya denni yɛrɛ ye mɔgɔ ɲɛnama an na taa n'i bilasira wuli an ka t'i ba bilasira madame n'a fɔra e yɛrɛ cɛkɔrɔbatɔ
y'i tigɛ da i kundama la k'a lajɛ kɛ a da la k'a lajɛ han i tigɛ jigin ka bɔ yen e mɔgɔ sugu de n'a fɔra k'i tigɛ da i kundama la i bɛ tila k'a da la i kun kɔrɔbayara ko dɔw de ma a ma se mɔgɔ ka fɛn dɔw f'i ye quoi i m'a faamu wa cɛ dɔgɔ mais a kɛ yen quoi ne b'i sen bɔ n ka affaire bɛɛ la n'i sen bɔlen de y'a bɛɛ la ne yɛrɛ bɛ n ka ko gérer n yɛrɛ ye quoi. Tirimɛ e delila sa e delila yɛrɛ de walahi bilahi i bolo da ye dusu kan mais ne fana bɛ layiru ta ye n bɛ 3 jours de d'i ma 3 jours n m'a ɲɛnama minɛ ka n'a jɔ i ɲɛkɔrɔ tile 3 ne b'o de d'i ma. a lajɛ bani e k'a jɔlen lajɛ ne ye tile 3 d'i ma n'i ma se ka na n'a ye k'a mun de k'i ne ma se ka na n'a ye n minɛ i ka n don i sagona da fɛ ne de y'a f'i ye walahi bilahi n bɛ tile 3 de d'i ma. ok o tɛ problème ye ni 3 jours de ka di ye n y'a tile 3 d'i ma n'i ma se ka na n'a ye mun bɛ bɔ a la e t'a dɔn dɛ mais ne yɛrɛ b'a dɔn quoi o don de i bɛna dɔn ne ye cɛ min ye i ye n faamu wa a bila ka bɔ yan. Tirimɛ e delila sa Tirimɛ kepi fɛnɛ yan e delila yɛrɛ de Tirimɛ. cɛ ne m'a fɔ k'i k'a bila ka bɔ yan. Tirimɛ i tɛgɛ di dusu kan sa. donc ça fait i bɛ kuma i b'i tɛgɛ maga ne de la quoi i bɛ kuma i b'i tɛgɛ maga ne la o mulu fɔra a daminɛ tɔ de. Tirimɛ e delila sa. cɛ dɔgɔ i ɲɛ bɛ ka don ne la dɛ mais n tɛ foyi f'i ye quoi a bila ka bɔ yan. Madame. Naam. Son filɛ nin y'an fɛ i b'a ta i bɛ taa kɔfɛ kaleni n'an fɛ jitayɔrɔ bɛ yen i bɛ bingani fa n'i bɔra bingani fa la minɛnɔgɔw sigilen don i bɛna minɛnɔgɔw ko n ka fininɔgɔw bɛ so kɔnɔ i b'u ta k'u ko i k'i teliya dɛ sugulataga fɛnɛ bɛ yen nɔ taa n'an san sugu la ka na tobili kɛ n bɛ taa yɔrɔ dɔ la ka n'a mɛn n ka baara ka kɛ ka ɲa dɛ wa minɛnɔgɔ ni ka jɛ fɛnɛ fininɔgɔ n'i nana sɔrɔ tasi kelen b'u la a bɛ kɛ baara i bolo dɛ i y'a faamu wa i ye n ka kuma mɛn taa son ta kɔfɛ kaleni kɔnɔ dɛ i bɛ ɲininkali kɛ jitayɔrɔ bɛ yen. Ouais, Yo, tiens, pochon, 0 plan même. 0 ouais, yɛrɛ i sigilen bɛ an ka cɛ teti bolo dɛ. Wala a bɛ kɛ cogo di wari bɛ ten o. Cɛ e yɛrɛ i bɛ consommer la ne ye bilen d'e ma o don na o kɛra cogo di. Ee n ka cɛ bilen donna sharp sharp. Non i yɛrɛ i y'o bɛɛ don kara la i tɛ kara bila an ka cɛ. Non n bɛna bila o. Ok komi bilen yɛrɛ tɛ ne ma sinon n bɛna dɔ d'i ma an ka teti. Ok an ka gale kɛ. Fatim kibara. Cɛ o don na ne ma taa Fatim minɛ o mobili la ja hali ne kun ka nɔgɔya ne kun ka to o mobili ne taalen n'a ye so lege y'a minɛ ka ci la kan fo ne yɛrɛ jɔlen bɛ yɛrɛ yɛrɛ ne yɛrɛ bolo turu bɛna se ne ma a y'a ci ka tila ka minɛnw d'a ma k'a ka taa village la ka passe sara ka taa n'a ye village la a y'a di lexe dɔ ma ka kɛ sabanan ye Ee lexe yɛrɛ. Walayi. Ale ma se k'o di jeune ma fo lexe. Ne ye boli la cɛmanninw nɔfɛ Bamakɔ yan a sera cɛ wele taara di dɔ ma village la. Mais ale fana man ka di lexe ma o. Ouais. A solution bɛ cogo di n'o tɛ. Ah cɛ. Ni ye leçon dɔ y'a bolo village la n'a kun tora Bamakɔ ka ba sigi la o la a kun bɛ ɲɛnama dɔ sɔrɔ e bɛ boli o mɔgɔ natan ko la o mɔgɔ bɛ se ka mun k'ale. Tiɲɛna o mɔgɔ cɛ a ɲɛnama tɛ o mɔgɔ yɛrɛ. O mɔgɔ yɛrɛ joli kun man ne depuis n y'an lajɔ don premier na a kun ma ja ne yɛrɛ ne y'a fɔ a yɛrɛ mais a tora la ka boli a nɔfɛ a tɛna foyi k'i ye natan ko la n'a ka tugu a nɔfɛ tan. Non Fatim yɛrɛ a yɛrɛ ka ko gɛlɛya. Jalo. Dagawuli bɔ yan. Awa de don. Dagawuli. N'an sigi fɔlɔ. I tɛ don sɔn na an sigi. Ayi bɔ yan nɔ funteni mɛn an k'an sigi. N bɛna sɛji ta. Awa somɔgɔw. Baasi foyi tɛ yen nɔ. Baasi t'i la wa? Baasi foyi tɛ yen. Ne fɛ a ka di.
I tɛgɛ bɔ n dusu kan n ka kisɛ kulomayɔrɔ f'i ye. Awɔ ɲɛfɔ n kulo b'i la. N ko ma fitini taara denmuso ta ka n'o di ne ma ko ne k'o d'a ma k'ale na taga cɛlasigi la. Ko mun? A kɛra sɔgɔmada na yɛrɛ de. O fana bɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ yan. Parce que ko cɛ dɔ in t'a kalama ko den m'ale bolo wa. Ayi ma fi kun man ka sɔgɔma. A bɛ kɛ cogo di? Ale ko an ka den yira cɛ ni cɛ bɛ k'a fɛ den kama ka k'a fɛ ni cɛ tɛ k'a fɛ yɛrɛ a k'a to yen nɔ. Bon ne ko ne den minɛ. A bɛna den fana ka ɲɛnamaya gɛlɛya. Cɛ ka ko tɛ i b'a fɔ I ma furu den fa ma o ka bɛn cɛ ma i furula mɔgɔ ma tiɲɛ yɛrɛ i kun kan ka den yira o la. A bɛ kɛ cogo di? Ne y'a fɔ a ɲɛna k'i ba jalo n'a ma sɔn kɔni ne kɔni. Awɔ e yɛrɛ kun man ka sɔn parce que i kun kan k'a lafaamuya. A teriya filɛ nin ye ne tɛ se k'a fɔ ko n bɛ bɔ a jigi kɔrɔ parce que n bɛna min f'i ɲɛna teriya la cɛ bɛ fɔ teriya la dɛ a tɛ teriya san a b'a yobo yabali hali n'a kun bɛ dimi i kun b'a fɔ a ɲɛna. Wa ko kɔfɛ fɛnɛ k'a bɛna den fɛnɛ minɛ wa. A mɛ o ma cɛ bɛ bɔ a kalama n'an figiw ka ca Bamakɔ yan u b'a fɔ cɛ ɲɛna walayi. E ka ko dun i b'a fɔ ka ɲi san kɔni. Daga wuli i yɛrɛ ɲuman na i bolo bɔ n kɔnɔ kan. O fɔ in na joona. O dagabana de nana bi. Dagabana jɔn. Jazo. Jazo. Aja fa sa. Ne t'o tɔgɔ dɔn ye walayi Aja fa. An bɛna jumɛn kɛ. Sɔgɔmada nana furuko kuma di ko n ka labɛn o tile filɛ o kɔɲɔ bɛ kɛ. Ala o ɲɛna sa. Walayi. O sɔn parce que muso tɛ se ka muso den mara bibi na. A banna dɛ. Waati den ni siri ka da kun ni yɛrɛ bɛ yen cɛ sirilen de don o la. Cɛ siri ka ɲa dɛ n'i m'a kɛ ten to a ma ɲi nɔ kɛ parce que o b'a fɔ ko dɔ tɛ far'o kan. A banna dɛ. Ne ka ɲi nɔ. Suru i cɛ siri ka ɲa ɲɛnɛ de ɲana. N bɛna min fɔ i ka to ka taa bɔ yen dɔrɔn ni n taara kɔni i ka taa bɔ yen. An bɛ to ka taa kɔrɔma tigɛ yen dɔrɔn an bɛ se o ɲuman nɔ. Bi dɔ dɛ. Mɛ mafi tɛ kɔni an k'o sɛbɛkɔrɔ fɔ a ɲɛna yɛrɛ. Kumana mafi fɛ dɛ. N bɛ tila ka kuma fɛ. Ne tɛ se ka nin ko sugu ninnu f'a ɲɛna. A to ma sa a to ma n bɛ kuma fɛ a bɛ taa ni den y'a cɛla la wa cɛ tɛ se k'a ban fɛnɛ k'a tɛ den fɛ e bɛ se ka kɛ den ba fɛ cogo de tɛ kɛ den fɛ. Fo n'a kɛra ten tɔ ne i bɛ tila ka kuma fɛ n tila ka wele ka kuma. N bɛ tila ka wele ka kuma i yɛrɛ tɔw dun o ka fisa wa an cɛ don a bɛ. Wala a bɛ dagabana kan. Wala i bɛna n'o de fɛ yen ni sisan ɲuman. Daga wuli o teliyara dɛ n kɔnɔ n b'i bilasira. Ten tɔ. Ça va? Ça va, an tile tɔnɔ. Awa. E bɛ jɔn kɔ? Ne kun mago bɛ Aja de la. Aja. E jɔn ka mɔgɔ ye? Ayi ne n'a Aja bɛɛ bɔ kilasi kelen na ne bɔ kɔfɛ kari in de la. E n'a bɛɛ bɛ kilasi kelen. Awɔ. Mais e ka mun b'a bolo? Ne kun nana ne kun mago b'a ka kaye la ka taa n ka kaye bila su kila. Mais Aja taara école la? E yɛrɛ ko e n'a bɛɛ bɛ kilasi kelen ye à 7h si e bɛ ka mun kɛ yan? E ma taa école la mun na? A taara école la. A ye tɔnɔ ne kun man kɛnɛ de. Depuis kun na sini ne kun man kɛnɛ. O de la ne ma se ka taa don fila mun na ne kun mago b'a ka kaye la ka n ka kaye bila jour la. I ko i kun man kɛnɛ? Awɔ ne kun man kɛnɛ. Petit n bɛna min f'i ye ne tɛ manamana ko la dɛ. I ye n faamu wa? Awɔ n y'i faamu. Problème t'a la. Aja taara école la. N'a nana n b'a ɲɛfɔ a ɲɛna. I tɔgɔ? Ne tɔgɔ Sɛk. Sɛk. I jamu? Jalo. Problème t'a la. I bɛ se ka taa. N'a nana n b'a fɔ a ye. Ne taara tɔnɔ. Parce que ni ɲuman ye. U b'a mɛn. An tɛ sisan i b'i yɛrɛ kɛ kalanbaga ci de ye wa a bɛ mun dɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan sigida in na sigida man bon cɛ an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn jugu dɔn mɔ an tagara fɛ o don ne sera ka mun k'ara. Cɛ nin ye ninnu bilalen yan dɛ. E ma taa kɛlɛ de kama ka cɛ. Cɛ ya o ma e mun ne kɛ ne la. Mun tan. E dɔgɔnin yɛlɛ ale ma taa kibaruya di ne ma k'i dɔgɔnin yɛlɛ. E de taara di ne ma. Ne ma taa e dɔgɔnin de ma ne kɔni y'i dɛmɛ k'a ɲini ne de m'e dɔgɔnin yɔrɔ fɛ k'a bɛ Omu bolo wa. E jɔyɔrɔ foyi yɛrɛ ne kun b'a dɔn a bɛ Omu bolo ne ko k'e ka taa minɛ ka n'a de. Ne kun b'a dɔn a bɛ Omu bolo mais e m'a yɔrɔ fɔ ne don min na e y'a affaire fɔ ne kana kuma tiɲɛ sa. Wari di kun yɛrɛ e k'a ɲini k'a minɛ ka na n'i yɛrɛ yɛrɛ sinon ne b'o a yɔrɔ dɔn. Ne m'a yɔrɔ yir'e la an k'an paw bɛɛ kunna sa i dɔgɔnin yɛrɛ ou bien.
awa yira ne m'a f'i ye ni ne bile ka faire la dɔrɔn a bɛ gérer n'a yera o ɲɛna yɛrɛ de sisan nɔ dɔ di ne ma ne k'a bila kɛ kam di jitɔn kɛ e bolo e t'a nɔgɔ de minɛ quoi ou e bolo ne bɛ n ka wari sɔrɔ e ka manamana ko in dɔrɔn de la n ka cɛ ne m'o bɛɛ f'i ye ko ne ko i ka dɔ di ne ma ne k'a bila ne de kɛra sababu ye dɔgɔnin kɔni yera ne ye 6000 min d'aw ma ni ne y'o sɔrɔ sisan ne b'a minɛ e b'o minɛ est ce que e kunkolo ka ɲi i ye 6000 di ko i dɔgɔnin ka ɲini i dɔgɔnin ɲinina ka d'i ma ou bien e ka 6000 kun dikun t'o de ya c'est vrai 6000 dikun ye i ka ne dɔgɔnin ɲini de mais i m'i ka baara kɛ ka ɲɛ ne yɛrɛ de ye n dɔgɔnin ɲini non ya wale bila fitiri wale ye ne ye sɛgɛn min kɛ k'e dɔgɔnin ɲini e yɛrɛ b'a bɛɛ kalama ne ka tirikitɔrɔ kɛ ka taa e dɔgɔnin ɲini ka n'a d'e ma e bɛ tila ka nin kuma nasugu de fɔ ne ye quoi mais nafa tɛ nin kuma caman ninnu bɛɛ la ka ban vu que e dɔgɔnin yera ka ban dɔɔni di ne ma dɔrɔn ne k'a bila ko ka dɔɔni d'i ma n'a bɛ ɲɛna fɔ ne ka wari bɛ ɲini e de kama quoi a bila ka bɔ yan ne tɛna wari foyi d'i ma bile yɛrɛ tɛ ne kun yɛrɛ i bɛ ka fɔ ne k'a bila ka bɔ yan nɔ sisan nɔ i dɔgɔnin yɛrɛ i bɛ tila ka n'a fɔ ne ko ne k'a bila ka bɔ yan nɔ n'i ye dɔgɔnin ɲini ka d'i ma i bɛ n'a fɔ n ye ko n k'a bila quoi a bila kɛ e nafa jumɛn bɛ ne kan sisan non merci wale bila e mago wɛrɛ bɛ se ma o i bɛna dɔn ye mɔgɔ min y'o la a bɛ bɛn yɛrɛ de ne mago tɛna se ma ko tuma ka cɛ non cɛ ya wala ne tigɛra e la quoi bilakoro bɛ se ka n'a jɔ cogo di ka manamanakan f'i ma e ma se ka ko k'o la cɛ siyan bɔ ne da la a ma bɔ i kɔrɔ yan i ka nin ko qualité nin de man di ne ye cɛ tagalen i bɛ n'i jɔ jufuya kan fɔra yan a bɔra ne kɔrɔ ne de ka ko dɔn ne de ka kɛlɛ dɔn n'i ka kɛlɛ tɛ i da bɔ a la ne yɛrɛ bɛna wuli k'a bila